Alaikum an balima silamɛw, an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N'Ala sɔnna ma, n'an sigilen an ka layiru kɛnɛ kan, n'o ye an ka émission man di ye. Cɛkɛnɛ min nana dɔnni kunnafoni la, inshallah yanni an ka émission daminɛ, an b'an ka sɔli ɲuman kɛ, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. N kɛlen k'an ka sɔli ɲuman kɛ, an bɛna don nafa kɔnɔ. Nafa jumɛn don an yɛrɛ minnu kɛ an n'Ala cɛla la, an b'a bɛn'o de di an balimaw ma ka se k'o yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Toujours n b'o de fɔ mɔgɔw k'o abonné n'Ala sɔnna a ma, ka vidéo nin ka partager. Ka ca Ala fɛ, fɛn minnu bɛ fɔ a la, n balimakɛ, kan'a kɛ lamɛnni dɔrɔn, a sɛbɛn ka bila ko t'i b'a fɔ ten, parce que an ye fɛn minnu kɛ ka nafa dɔw la, an bɛna o dɔw de di adamadenw ma bi. N'Ala ni kira sɔnna a ma, fɛn min bɛ adamaden gɛrɛsɛgɛ bonya i sigiyɔrɔ la kelen. Bon, toujours denbayatigi fana, denmisɛnnintigi, dimiko tɛ ban, funuko tɛ ban, n'o ye bana sira ye. An bɛna kilisi dɔ de di maa min bɛ yen nɔ, dimi gɛlɛn de b'i kan, o funu de b'i kan, maa min farisogo bɛ funu. Kilisi, n'Ala sɔnna ma, i b'a ta, i b'a kɛ tugujɛ de la. Denbayatigi, cɛ fara muso kan, nin kilisi in bɛɛ kan ka nin mara. I y'a faamu? N'i ye nin mara, a ka ca Ala fɛ, n'i y'a kɛ, n'a ye mɔgɔ dilan, i ka dugawu kɛ gerebuka ani zikiri kilisi baarakɛla bɛɛ lajɛlen, parce que an ka dɔnni tɛ k'a fɔ k'an bɛ miiri ni dɔnni ye ko k'a fɔ ten. An ma fɛn fɛn cogo b'a ka nɔ y'a la, an t'a fɔ. Bon, o jumɛn de ye? O mɔgɔ min bɛ yen nɔ, i ka denmisɛnnin dɔ banana de, bana jumɛn don? O ye ɲɔgɔn fɛngɛ ka na se bolojugu ou bien senjugu ma, ko dimi gɛlɛn de b'a tigi kan, ou bien farisogola funu, parce que o sɔrɔ cogo ka ca. I bɛ tulujɛ de ɲini. Ni cɛ don, i bɛ tu bisimilayi fɔ a la siɲɛ 3. Ni muso don, i bɛ tu bisimilayi fɔ a la siɲɛ 4, parce que diɲɛ fɛn bɛɛ daminɛ ni tu de ye. I b'a fɔ ɲɛ ti don kala la, Ala tɛ sa. Tu bisimilayi, ɲɛ ti don kala la, Ala tɛ sa. Ni cɛ don, a fɔ siɲɛ 3. Ni muso don, a fɔ siɲɛ 4. A tigilamɔgɔ yɔrɔ min n'a dimi b'a kan, i b'a mɔ a la ka jigin. Ni funu fana don, i b'a mɔ ka jigin. A ka ca Ala fɛ, ɛri kelen de b'i bolo. I y'a faamu? Parce que adamaden, n'i bɛ kuma, Ala nɔrɔla ta bila. Ɛri kelen de b'i bolo, o dimi n'o funu kɔnɔ, a bɛ jigin n'Ala sɔnna ma. O kilisi, kilisi min bɛ yen nɔ, n'a cogo b'a kan, ko caman nɔ b'a la, an bɛn'o di mɔgɔw ma bi n'Ala sɔnna ma, k'o yɛrɛ dɛmɛ n'a ye n'Ala kama ko ye. O kɔfɛ, toujours an bɛ yɔrɔ min na sisan, bɛɛ ko ko diɲɛ gɛlɛya la. Diɲɛ gɛlɛya in, a tɛ ban, nka a bɛ ban mɔgɔ minnu kan, mɔgɔ minnu dala ko la, mɔgɔ minnu cɛsiri la. N bɛna Ala kira bonya wurudi dɔ di sɔli la, sɔli min bɛ yen nɔ n'a ka surun. N'Ala sɔnna ma, ni mɔgɔ mɔgɔ y'a k'a kɛcogo la, a kɛli kɔni a ka gɛlɛn, nka i ti fɛn in kɛ gɛlɛya nɔfɛ, i b'a k'i ka mɔgɔ dilan de nɔfɛ. I y'a faamu wa? I bɛ jumɛn de kɛ sisan? I bɛ gɛrɛ koko de la, k'i sigi sɛsi kɔnɔ, k'i sen fila nɔrɔ koko la. I y'a faamu? I bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi minɛ i sen dugumana na. N'i ye asafurula siɲɛ 100 kɛ, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa taslim, i b'o 500 sigiyɔrɔma 7 de kɛ i sen gulolen. N'i tilala, fatiya minɛ, haminanko min b'i la, a ma i ɲɛna. Ni cɛ don, i jija i ka nin kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 3. Ni muso don, i jija i ka nin kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 4. Haminanko gɛlɛn gɛlɛn mana ye la, a ti bonya Alakira kanu ma. N'i ye hami jira a la, banako don, wariko don, sababu ko don, ni nin sɔli ɲuman ye, a ka ca Ala fɛ, Ala b'o hami ta ka bɔ i kan n'Alakira bonya ye. I y'a faamu? A bɛ kɛ 500 sigiyɔrɔma 7 de. Ni muso don, semaine kɔnɔ, i jija i k'a kɛ siɲɛ 4. Ni cɛ don, i jija i k'a kɛ siɲɛ 3. An ye nin fana lajarabi ko caman na, an y'a ye dɔnni tiɲɛ don. I y'a faamu? Dɔnni yɔrɔ man jan, i dalen don ko min na, i b'o de kɛ. N'Ala sɔnna ma, n'o bɔra yen, halisa an bɛ taa jiri binna kun kan. An bɛna jiri jumɛn de di mɔgɔw ma? Toujours an tɛ bɔ ponponpogolo kɔnɔ, parce que sisan an bɛ samiya na, ale sɔrɔ ka di farafinna yan nɔ ka caya. Bon, an bɛna di gɛrɛsɛgɛ jiri jumɛn de kan bi? Ponponpogolo, n'i ye muso ye, den 11. N'i ye cɛ, den 9 ɲini. N'i ye den 9 ɲini, i bɛna turabuden jumɛn de sɛbɛn a kan? I y'a faamu? I bɛ Adama don. N'i ye Adama don, i bɛ Solomana don ka fara o kan. I bɛ Adama ci k'a bonya. Adama yɛrɛ ye 1, 2 sigiyɔrɔma 3 duguma. Bon, Solomana ye 1 ka 2 2 2 sigiyɔrɔma 2 kɛ cɛmancɛ la, i b'a laban ni 1, i b'o don Adama kɔnɔ. I y'a faamu? I b'a ci o cogo la. I b'i jija jigiɲɛso buguri, komi an bɛ samiya la sisan, n'o sɔrɔli gɛlɛya la, sira cɛlatigɛ buguri, i b'o dɔ ɲini ani misirida bɔgɔ. I bɛ nin kɛ nin na, n'Ala sɔnna ma. N'i ye cɛ ye, i jija i ka koko 3 k'a la n'i ka gɛrɛsɛgɛ ko ye. N'i ye sugu buguri dɔɔni sɔrɔ ka fara a kan, n'Ala sɔnna ma, i ka baara kɛta kɔni na, Ala bɛna sababu di ma mɔgɔ la, mɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka na mago ɲɛ d'i ma wariko la. N'i ye muso ye, jija i ka kɔkɔ 4 sɔrɔ nin na. N'i tilala, taa ɲaga fili. Bon, ponponpogolon a gɛrɛsɛgɛ jiri dɔ dilen filɛ, turabu kunkan a n'a kɛminɛnw, sɛbɛnni min b'a la dɔrɔn, i b'a sɛbɛnni k'a yɛrɛ kɔnɔ. Ni mɔgɔ min fana kɛ, n'Ala sɔnna ma, i bɛna Ala bonya dɔn jiriko la, i bɛna Ala turabu fana sababu dɔn Ala ka masaya kɔnɔna na. Parce que toujours an bɛ fɛn minnu di mɔgɔw k'a ta ka baara kɛ n'a ye, n'i y'a ta ka baara kɛ n'a ye, n'Ala sɔnna ma, e yɛrɛ de bɛna k'i yɛrɛ ma sababu ɲuman ye. Bon, o fayida damadamani de tun b'an da bi ka da abonnéw tulo kan. N'Ala sɔnna ma, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Moribabugu, n'Ala sɔnna ma, sapeur pompier kɛrɛfɛ. Ɔ, numéro kɔfɔlen, mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka o la bilen. Ni mɔgɔ min mago b'an na, ni fɛn fɛn mɛn Lamini ka émission kɔrɔ kuraw la, k'a bɛ a ko k'a bɛ nin dɔn, n'Ala sɔnna ma, a bɛɛ dilanlen b'an bolo farafinna ani farajɛla. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.